Ningma masura caman zigi me ka nyamada ka ɲɛsin jabaranu mo walasa famuya bise sɔrɔ fɛ Sheri Fila TV bamananga kunnafoni na min bi walabalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma sele ye donda kaburiya kɛnɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma minnu bɛ kala damɔ sanfɛ kalansow la u ye kɛnɛ sigi senga kɛnɛ min do ka mɔgɔw ka donda kaburiya minnu bɛ sanfɛ kalansow la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛnɛya kalan nasira fɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ u kilatɔ u kan ka ɲɔgɔnda dɔ de kɛ ka se ka bɔ ni jɔnjɔn ye jɔnjɔn min b'a daga u ye ka fɔ u bɛ se ka kɛ kɛnɛya tigilama ye don nataw la ni o ye concours d'agrégation du CAMES ye o kɛnɛ sigira senga ka bɛn ni alamusa ye an ka minisiriso fila ɲɔgɔn na nɔna bilalen kun do kɛnɛ kan kɛnɛya ko minisiriso ani sanfɛ kalanko minisiriso olu nɔna bilalen kun do an ka ɲininikɛlaw Asanatu Ɲere Tarawele Ablaye Jara u ka sɔrɔli an ka jɛka ɲɛmaadɔw fɛ. Lajɛrɛ min sigilen filɛ nin ye a bɛ kalanbulon nun doni ko fɔ kalanbulon min bɛna ɲɛsin maa caman de ma ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ani farafinna jamana caman ni ka u ka dɔnniyaw sinsin kɛnɛya nasira fɛ o baara bondaw caman de la n'o bɛ kɛ sababu ye u ka se ka kalanyɔrɔ lasɔrɔ a bɛ fɔ kulu ma ko CAMES hakilina do min bɛ kalanko ani kɛnɛyako ɲuman sinsinni ko fɔ minnu bɛna kɛ professeur ye an bɛ k'olu former de bon u bɛ former cogo min c'est-à-dire kalan bɛ se ka kɛ cogo min kɛcogo ɲuman santé fɛngɛ formation ani tɔw tɛ kelen ye an fɛ vraiment sérieux de bɛ ni ye erreur kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ sa donc pour que o kana kɛ il faut que denmisɛnninw k'u cɛsiri vraiment message fɛn o fɛn bɛ di u k'o lamɛn donc c'est pourquoi an bɛ ka assistant former olu fana ka se ka écoledenw former ka ɲɛ sinikɛnɛ an ka médecin ninnu pharmacien ani dentiste minnu bɛ bɔ olu ka se ka kɛ vraiment médecin ɲumanw de ye n'i bɛ fɛ ka denmisɛnnin kalan message minnu kan ka di kalan kan ka kɛ cogo min an b'o ɲɛf'u ɲɛna après an bɛ sujet d'u ma olu yɛrɛ bɛ taa sujet traité ka na an ɲɛfɛ minute 45 minutes olu bɛna cours di an ɲɛna an b'a lajɛ u bɛ cours di cogo min k'u juger n'o tilara o la an bɛ tila k'u ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ taa maladiw lajɛ maladi bɛ lajɛ cogo min ok lajɛ ko ɲuman an b'u jate minɛ n'u bɛ se u ka baara la o bɛɛ de bɛ f'u ɲɛna ni semaine fila nata ninnu na. Maa minnu ye kɔrɔfɔ ta u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka sangani ni sigi ye ko nin waleya min filɛ nin ye a jɔyɔrɔ ka bon kalanfa minnu ka cɛsiri ka bon hali bi dɔɔni ɲinini na ka se ka u dɛmɛ kalan yɛrɛ laseliko ɲuman na fo ka taga se denmisɛnw kɔkɔrɔma doko ɲuman na minisiri min ka cɛw bɛ ɲɛsin kɛnɛya kow ma a nɔrɔ bilala maa min fɛ a y'a ka nisɔndiyalikanw jira ko nin waleya min filɛ nin ye a jɔyɔrɔ ka bon Mali jamana yɛrɛ kan kalanko nasira fɛ fo ka taga se kɛnɛyako kun kan a ye ladilikanw kɛ ka ɲɛsin minnu dɔgɔkun 2 kɔnɔ u garisigɛ bɛna don ni kalan kofɔlen in na u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye fo ka taga se a nafa ni nafa bɛ kɛ fɛn belebeleba de ye Mali ma parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ nana kalan na Mali la o ye kelen ye filanan maliyɛn caman b'a la donc n'olu fana bɔra olu bɛ kɛ professeur baw ye professeur ba ninnu olu fana bɛna kalan de kɛ an ka ekɔliso baw la donc u bɛ dɔnniya di an dɔgɔninw ma u bɛ dɔnniya di an denw ma donc o nafa ye nafa belebeleba de ye o nafa tɛ se ka fɔ ka ban bi donc o de la an nana bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin ko in na an bɛ dugawu kɛ san o san san fila o san fila nin kɛnɛ ka se ka sigi pour que mɔgɔw ka se ka dɔnni ba sɔrɔ o dɔnni ka se ka mɔgɔw nafa parce que minnu fana bɛ n'u kalan olu bi na n'an b'a fɔ min ma ko expérience o camanba de b'olu la parce que aw yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔya a ma nɔgɔn donc n'u nana nin baara ninnu na comme dafɛ kalanw don bon n'u nana ka nin baara in kɛ k'a ɲɛdɔn fana u yɛrɛ ka service la hali ni dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw nana u bɛ se k'olu encadrer ka ɲɛ. Institut africain de formation en pédagogie, recherche et évaluation en sciences de la santé IAF-PRES bakurubala ni olu de bɛna ni kalanbulon kofɔlen na waleya u y'a jira k'a fɔ ko ka sangani ɲina san ye maa caman de y'i kan bɔ o hukumu kɔnɔ u bɛna ni baara in boloda phase caman de la walasa fɛn min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se nimisi wasa sɔrɔ.
k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni jɔnjɔnw de dili ye maaw ma minnu ka cɛsiri bonyana dɔnni ɲuman carili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyako nasira fɛ. Move Africa Malitel lajɛ kɛ so kɔnɔ ka bɛn ni Alamusa Desanburu kalo tile 11 ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnna u ni wari labaaraso dɔ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to don nataw la u ni wariso in bɛ se ka baaraw boloda wari latɛmɛnɛmɛni nasira fɛ ni u ka baara bolo baara min bɛ wele ko Visa ko Barande UBA Move Money an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin cakɛda ba filaw Move Africa Malitel ani kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛda min ni a ɲɛsin bɛ wari labaara mɔ an ka jamana kɔnɔ UBA a ɲɛmaaba filaw Abdelaziz Bidin ani Rukia Kone olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara cakɛda filaw baarakɛlaw kan Ablaye Sogodogo ka laseli don a ka ɲininen don a bɛ lase ka fana Bacili fɛ. U ka baarakɛ ɲɔgɔnya n'u ka jɛɲɔgɔnya kadiri kɔnɔna na min sigilen don kologɛlɛya ani nafa kan Mali nɛgɛjuru sɔrɔ sira cakɛda Move Africa Malitel ani wari labaarayɔrɔ Banque UBA Mali u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na a b'u ŋaniya la ka jɛɲɔgɔnya duman sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ waasa u ka clientw mago bɛ fɛn minnu na u ka baara kɔnɔna na k'u mago ɲɛ a la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ani don n'a nataw la u bɛ se ka o magow ɲa cogo min u ka clientw ye. Move Africa Malitel ani UBA Mali u ye baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o sira kan min bɛ kɛ sababu ye wariko labaaracogo ka nɔgɔya u ka clientw ma ani sanni feere banki kɔnti ani telefɔni cɛ ka Mali jamana yɛrɛ dɛmɛ digitalisation na n'o de ye ka baaraw nɔgɔya ka bɛn ni bi tile lako ye ka sanga ni bi tile subahana mansinw ye. Move Africa Malitel ni banki UBA Mali u b'a fɛ k'u jeniyɔrɔ fin o ko la nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye u ka baara sen dɔ de nundonni kɛnɛ don u ko a ma carte Visa ko Barande UBA Move Money k'aw ka wariko ciw la nɔgɔya aw ka compte bancaire UBA Mali a n'aw ka Move Money ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Move Africa Malitel directeur général ka fɔ la carte Visa UBA Move Money baarakɛminɛ de don min ka teli a nɔ ka ɲi wa lakanalen don min bɛ aw ka laɲiniw ta ba la k'aw ka magow jaabi. UBA Mali directrice générale fana kɛlen ka kɔrɔfɔw ta a ye waleɲumandɔfoli ni bonyamasegin kɛ UBA Mali baarakɛlaw ani Move Africa Malitel baarakɛlaw ma a daw ka jɛɲɔgɔnya duman kan min kɛra sababu ye u ye nɔbɔ baara caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la carte Visa ko Barande UBA Move Money min filɛ ka bila sen kan nin ye n'o fɔra baara caman wɛrɛw kɔ u ka jɛɲɔgɔnya tɔnɔ kama carte prépayée ko Barande UBA Move Money a baara nundon kɛnɛ kan tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn na cakɛda in ɲɛmɔgɔ filaw fɛ Move Africa Malitel directeur général ani UBA Mali directrice générale ka sɔrɔ ka sigi baara datugu ni jamajɛ foto taw ye. Fɔlɔmaw ni labannaw kuntigi Muhammad Al-Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye de Fatima Zahara ka bange ni ɲaɲani kɛnɛba sigira senga an ba Aidara tanti Fatumata Tarawele fɛ sirifila duba kɔnɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna madrasa sosadisi waza du kɛnɛ na maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ do san o san min bɛ sigi senga an ba Aidara tanti Fatumata Tarawele fɛ a se lajɛlifɛnw dira maa caman mɔ ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ yɛrɛ sigibaa mɔ cɛsiriw ni wulikajɔw minnu bɛ a la ka ɲɛsin fɔlɔmaw ni labannaw kuntigi Muhammad Al-Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye zuriyaw mɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Abdulkarim Sakɔ Ibrahim Kulubali a bɛ lase maa min fɛ ka fana Bacili don an ka ɲamada. Fatima Zahara an kuntigi Muhammad kisi ni nɛɛma b'a ye ale denmuso sanuma nɔrɔtigi don muɲu ni sabali dan y'a ta ye alisilamɛ musow ɲɛmɔgɔ min bɛ misali ɲuman bɔ musolaka bɛɛ lajɛlen ye o bangeli san kunbɛ mankan ka tɛmɛ ten a ka kan hakili jigin tasibila ani bonyamasegin ka kɛ Fatima Zahara ye o de siratigɛ kan san o san alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka sotigi muso ambasanuma Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele a bɛ labɛn caman boloda k'o kɛ Fatima Zahara ka anniversaire ɲɛnamaya cogo ye. Ni foli min bɛ n bolo dɔrɔn o ye ka Madame Haidara Fatima Tarawele k'ale fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka duwawu caman k'a ye a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ka famille Sirifula bɛɛ lajɛlen fo Seydou Soumane Madane n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen parce que mɔgɔ min n'i ye mɔgɔ dege baara la i ye diɲɛ de d'a ma n'a tigi ye courage sɔrɔ parce que baarakɛbali o langage yɛrɛ tɛ anw ka bamanankan na diplômé sans emploi o langage tɛ anw ka langage la o tɔgɔ de ko dɔkɛbali donc n'i ye mɔgɔ dege dɔ la a ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye k'a ka musakaw kɛ
vraiment o ye belebeleba de ye. Tanti Fatumata Traoré turamaga layidu tigi ko daminɛli man gɛlɛn k'a laban de ye hɔrɔnya ye. Tanti Fatumata Traoré jigitugu masa ani jigifa masa. Ne bɛ Hayidara ka Zahara ma min ye a daminɛ ni a b'a laban. Traoré kuma man gɛlɛn ka se k'a waleya de ye hɔrɔnya ye. Tanti Fatumata Traoré cɛya tɔgɔ ma nafa ɲɛ ni kɛwale tɛ yen. Hɔrɔnmuso min kɛwale kumana ka kɔn nɛnkun ka kuma ɲɛ. Ko tɔgɔ tali man gɛlɛn ka se a kɔrɔ de ye waso ye. Tanti Fatumata Traoré e min ye ko ta ni kɛwale ɲuman ye ka sɔrɔ i ma tɔgɔ ɲini. Ko daminɛ masa ani ko laban masa Traoré. Jigitugu masa ani jigifa masa Turamagan. Ko dilan masa ani ko ladilan masa Traoré. Fatima Zahara ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali baaraw senfɛ min labɛnna an ba sanuman fɛ Madame Haidara Tanti Fatumata Traoré baara bolodalen camanw de dangɛnɛmayara i n'a fɔ komi bɛsɛya waleyaw denmisɛnninw ka kulonkɛw barodasigiw wajuli kɛnɛ dɔgɔkun mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɛra tasibila ni bonyamasegin ye ka ɲɛsin Fatima Zahara ma baara nana dafa k'a kuncɛ ni kɛnɛ belebele wasalen ye silamɛw caman yera min kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kira n'a bɔnnaw kanubagaw ka se ka na Madame Haidara Tanti Fatumata Traoré ka wele jaabi Fatima Zahara ka bangeli ɲaɲali kɛnɛ kan. An bɛ an ka formateur n'an ka formatrice fo mɔgɔ minnu nana ka nin formation ninnu kɛ ni ye san o san de formation ninnu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye amisari musow hali muso wɛrɛ minnu tɛ amisari ye a ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye bololabaara la. Et ni min filɛ nin mɔgɔ min ye nin baara in kɛ ka nin formateur ni formatrice wele ka nin baara in kɛ nafa min bɛ nin na mɔgɔ si tɛ nin da dɔn Ala yɛrɛ kɔ. An b'a ɲini Ala Taala fɛ Ala k'a k'a ye aljinɛ sara ye. Ya Rabbi Ala k'a k'a aljinɛ sara ye. Nin fɛn fɛn n'i ye nin dɔn ko courage bɛ n na gɛrɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye i b'i musaka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la. I b'i musa fo se kɔ kɔnɔnajɛya kɔ. An bɛ Fatumata fo k'a barika da k'a ɲini Ala fɛ. Ni anniversaire musaka dɔrɔmɛ a bɔra nafolo min na Ala ka miliyari bila a nɔ la. Kira somɔgɔw kɔni ka anniversaire i y'a dɔn o tɛ manamana ko ye o. Ni k'i bɛ kira fɛ i ka k'a somɔgɔw fɛ i ka k'a ye kuranɛ fɛ ne ye kɛra kira fɛ f'i ka k'a somɔgɔw fana fɛ donc n'a fɔra ko Fatumata Zahara Fatumata yɛrɛ muso ka kuntigi ye muso kuntigi de don sini i y'a dɔn n'a fɔra ko anniversaire la muso de kan ka b'o la o. Donc comptez au nisɔndiya n'o fɛn kɔni y'a dɔn alhamdulilah o ka dɔgɔ ka fan fɛ kaba an mana fɔ dɔrɔn maa bɛ ne wele a bɛ fɛngɛ wele ko an ka taa k'a to Fatumata Zahara ka fɛngɛ la an nan'o de kan an bɛ dugawu kɛ. Madame Haidara Tanti Fatumata Traoré ka ɲumanya waleyaw tɛ ban sisɛba denba ɲuman dɔgɔkun kelen mumɛ kɔnɔna na a ye dɔ fara a ka ɲumanya baaraw kan ni ŋaniya jira baara camanw ye balow dira fantanw ni dɛsɛbaatɔw ma ka finiw caman ni fɛrɛbagatɔw la ani buna adamadenya dɛmɛ nasira wɛrɛ camanw min musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 1 ani 240 ni kɔ la. Vraiment m'u yɛrɛ fo kosɛbɛ mɔgɔ mun do elles sont accueillantes mɔgɔ ɲɛnɛmaw le do bɛ mɔgɔ bisimila u nisɔn ka di wa courage b'u la elles sont motivées elles sont courageuses et a bɛ kɛ sababu yɛrɛ an yɛrɛ bɛ formation fɛnɛ di a bɛ courage don an fɛnɛ na an ka se ka dɛmɛ las'u ma kosɛbɛ donc an bɛ se ka mun f'u ɲɛna comme conseil halisa nin ka kɛ misaliya ye k'a ɲɛsin an ma barisa don o don nin diya a tɛ laban dɛ deli bɛɛ bɛ Ala dɔrɔn de la. Yani ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na i b'a degi jɛgɛ mɔn na bon tanti ye ni initiative de ye vraiment ka introduire Fatima Zahara ka anniversaire ma et moi vraiment en tant que promotrice de l'atelier Firdaus un atelier qui est là pour l'autonomisation des femmes vraiment j'ai beaucoup apprécié l'idée et ne fɛnɛ ni y'a lajɛ ka joint tanti la an se mun ye ka musolakaw fɛnɛ dɛmɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan an b'o fɛnɛ kɛ bon n bɛ mun fɔ musolakaw ye mun ye formation vraiment k'u cɛsiri ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara dɔn voilà walasa an mago bɛ mun na jamanako la fasoko la a ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min. Fatima Zahara ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali kɛnɛ a kɛrɛnkɛrɛnna ka foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin Madame Haidara Tanti Fatumata Traoré ma ale min bɛ kɛnɛ sigi san o san
ka Fatima kanu n'a bonya jira diɲɛma la n'a y'o misaliya ɲuman ta a ka sotigikɛ la o de kama kɛnɛ in kan lajalifɛn caaman tara ka di a ma alikuranɛ tableau lama Hayibaw Fatumatu Zahara fana ye tableau de remerciement dɔ di a ma ko tani Fatumata ni ce a yɛrɛ ye maa minnu ye kɔrɔfɔ falen ɲɔgɔn da u bɛɛ lajɛlen ka tanuninkan ɲɛsina Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ma ka seereya a ka ɲumanya la ani kira kanu n'a bɔnaw kanuniw maa minnu garijigɛ donna dɔɔni kankuruyali la olu ka attestation de formation dira bonɲamaseginw fana kɛra maa dɔw ye Fatia tara ka dugawu don kɛ ka Fatima Zahara ka bangili sankunbɛ ɲaɲali ta k'u mugana baaraw datugu dali masa man si jɔra ka san wɛrɛ kɔnɔ kɛnɛ kunjɛle sirifila duba kɔnɔ an b'a Haidara tanti Fatumata Tarawele ni denw ni mɔdenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka joyeux anniversaire da ka ɲɛsin Fatima Zahara ma fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye denmuso ni ka dugawu don kɛ san wɛrɛ ta Ala bɛ se ka o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɛmada nisɔndiya kɛnɛ bɛn n'a bɛ ɲɛnamaya zamzamiw ka hɔrɔnmuso fɛ n'o ye Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele n'ale Hayibaw Fatima Zahara o président d'honneur ye ka sangani ɲinanta ye a ye maaw fara ɲɔgɔn kan ni ka dagabana gato belebele tigɛ alijinɛ filɛrumuso ye Seyida Fatima Zahara alayhi salam nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na tɛgɛrɛ ani dɔnkili dumanw ni k'u ka kanu jira Muhamadu Mustafa nɛɛma ani kisi bɛ a ye ale denmuso sanuma alijɛnɛ muso kuntigi Seyida Fatima Zahara alayhi salam ale la kira denmuso hɔrɔma ba in a kanubaw u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirifila duba kɔnɔna na ni ka nin dagabana gato in tigɛ ni k'u ka kanu kurakuraya ka taa Seyida Fatima Zahara yɔrɔ a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo nisɔndiya ani munyamunya wagati ye fɛn min ye kira denmuso sanuman ba in ye Seyida Fatima Zahara alayhi salam ale min dɔnna n'a ka hinɛ a ka makari a ka ala ɲɛsiranya a n'a ka dusukun ɲumanya ye n'a ka waliyaw bi ka ladege alisilamɛw fɛ halisa n'ale kɛni bɛ misali fɛn ye a ka bangini ɲɛnamayali Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele fɛ a kɛla nisɔndiya o min kun cɛla ni nin gato in tigɛli ye an b'a deli Alahu Taala fɛ Ala ka san wɛrɛ ta don an garizigɛ la Happy birthday to you. Ayiwa mangunda kayi kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madane Haidara ka cɛkɔrɔba ɲuman an fa Elhaja Bahame Nyanga dabama ka wele sera ma o la sirifikɛ nɔnabilalen kun don n'a ka wolokansigi a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara kayi kɔnɔ yani a ka bɔ k'i kunda Mali faaba ka Bamakɔ a ye taama kɛ ka bila duguma ɲɛma dɔw la ka foli kɛ u la ani silamɛya dɛmɛtɔ ansartɔden dɔw an ka taamadenw sirifikɛ nɔfɛ ni o ye Alhamidu Badini ye ani Fuseni Keita u ka sɔrɔlen an ka jɛ k'a ɲɛma la Al-Islamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madane Haidara denkɛ sanu a y'i kun da yɔrɔ fɔlɔ mun kan o ye Konatela ye yen nɔ a bisimila la nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na bɔn ye kun o tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa foli kɛ ka kɛɲɛ ni an ka musokɔrɔba ɲuman ale miniji dɔgɔyali ye n'o ye Sheikh Umar Konate ale woloba ye o bonyamasegi foliw kɛra nin kɛnɛ kan ka dugawu kɛ banbatɔ ye badabada dali Ala k'o nɔgɔya a ye an b'a dɔn naam sirifila an faw naam an ba fila fɛn kun bɛ yan wɔhɔ u bɛɛ baya de kɛ wallahi ka sannitɔ in dɛmɛli la sikei o la komite bɛ du kɔnɔ yan naam kila duden bɛɛ lajɛlen bɛ yan siga t'o la komite den bɛɛ lajɛlen bɛ yan naam an kɔrɔw bɛ yan an dɔgɔw bɛ yan an baw bɛ yan o la foyi tɛ dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ famille ye sikei ka dugawu kɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ quartier naam ka f'a ye dɔrɔn u ma tɔ to siga t'o la wallahi u ma tɔ to Haidara et puis an b'a dɔn naam hali n'u ma na an b'an wasa don o la sikei mais karamɔgɔ dɔ fɔ naam
ninnu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni n'u jara olu tale u tayi la ni lu in kɔnɔ ya ni lu in ye lu de ye Sirifu ko Naate ale de ye nin comité 3 a mɔgɔ ka dɔgɔ mɔgɔ mun k'a dalajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba wulila ka bɔ yan an ko cɛkɔrɔba fatura foyi ma bɔ jama la dɔ farala jama kan musokɔrɔba 2 mun tun bɛ yan Mari Dambele ni Ami Tarawore wulila k'u cɛsiri ni dɔ ma fara jama kan fɛn ma b'a la mun bɛna Alaw de don u ye furu caman bato ya ka furu caman dila ya ni sera ya u b'i dusu sumaya ka Ala mini nɔnɔ kɛnɛ ye ni dɔ ma fara o jama kan foyi ma b'a la musokɔrɔba kelen fatura awa an k'a tora kelen ma dɔ farala jama kan kelen mun tora ya dɔ farala jama kan foyi ma bɔ jama la Ami Tarawore awa Ami Tarawore fana filɛ ka fatu awa an bɛ Ala ko an bɛ kira ko an b'an biramusow ko an b'an denw ko ni y'a mɛn muso ɲagalenba cɛbakɔrɔ de fari ɲɛna an nana sen jɔ nin so in kɔnɔ an b'a fɔ an ka du kɔnɔ ni o ye Konatela ye Cheikh Umar Konate ani a faw a baw a balimaw ka na an sen jɔ u la bi ka foli kɛ ni musokɔrɔba ka alamasɔrɔ ye ka na o dugawudon kɛ kabiri a kɛra n'an y'a kibaru sɔrɔ Bamako ye Ala b'a dɔn kɛnɛ ma sɔrɔ ni farikolo ye mais an dusukun bi yan siga t'o la Hayidara siga t'o la jɛw yɛrɛ kama a kɛra i b'a fɔ du kelen denw siga t'o la Hayidara jɛ min b'an cɛ nka foyi tɛ fɔ Ala kama jɛ wa o de ka bon ni a bɛɛ lajɛlen ye Allahu Akbar jɛ ninnu waatiw janyana a kumaw janyana an ba bɔra ka kuma a y'o de fɔ n'o ka baya kɛlɛ ko a bɛ san 40 bɔ fo ka se bi ma kɔrɔ jɛ ninnu an ye min kɛ o la o de ka ca an ye min kɛ ka kɔn o ɲɛ a bɔlen kɔ yen nɔ an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a y'i kun da Ansaru o kɛlen do ka wulikajɔ minnu sigi sen kan n'o bɛ siège kura dɔ jɔli ko fɔ ka t'i ɲɛ da o baaraw kan alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden a ye duwawu caman kɛ baara in a bɛ se ka fori teliya ani hɛrɛ kɔnɔ cogo min o kɔfɛ wulikajɔ kelen kɔnɔna na alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw Kayi o ye miirina kura mun sigi sen kan n'o ye safinɛ dilanyɔrɔ ye an karamɔgɔ a taar'i ɲɛ da yen fana kan Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a y'i ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ka nin miiriya ɲuman tali ye ni ka duwawu kɛ cakɛda in a bɛ se ka yiriwa cogo min halisa Kayindi kɔnɔna na an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a taara foli bila kanuba ci dɔ la gundoso ni a bisimilala yen nɔ fana nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na wale ɲuman dɔn ani bonyamasigi fɔliw kɛra ni ka sigi kun cɛ ni duwawu ta ye o dugujɛ ka bɛn ni kari ye desanburu kalo tile 7 sɔgɔmada fɛ an karamɔgɔ a Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara a y'i kanbɛn da alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw la a sɔrɔla k'i kun da pankurujigi kɛnɛ kan a bɛ se ka Bamako lasɔrɔ cogo min Farafina cɛcɛ kana jamana sabaw ka jɛkulu Alliance des États du Sahel AES n'o ye Mali, Burkina ani Niger ye a ɲɛmaaba Mali jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta jamana sabaw tɔgɔla wariso a sigira sen kan n'a ka diɲɛ ye Mali jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ye jamana 2 tɔw ma ɲɛmaw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriw minnu ɲɛsin bɛ sɔrɔkow ni musakakow ma ka fara Mali jamana ta kan Burkina jamana tɔgɔla Burkinakaw ka sɔrɔko ni musakako minisiri Abubakar Nakanabu Niger jamana tɔgɔla Niger jamana minisiri ɲɛma Ali Lamini Zeyni n'a ma ɲɛ ka fɔ sɔrɔko ni musakako minisiri so bɛ ale de fɛnɛ ka bolo kan ka fara Mali sɔrɔko ni musakako minisiri Alisenu Sanu kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye baaraw minnu kɛra minisiri so sabaw fɛ wariso in sigili la senga a sariya senw olu bɛɛ lajɛlen dajira AES ɲɛmaaba la tɔ ka jɛw minnu bɛ se ka ye a la Général Assimi Goïta ani capitaine Ibrahim Traoré
General Abdurrahman Tiani u ka hakilina u ka se ka baara tɔ dafa. Burkina kaw ka sɔrɔ ko ni musakako minisiri Abubakar Nakanabo a y'a yira k'a fɔ u ni jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la. U da sera farafina jamana sabaw tɔgɔla warisoba in Banque confédérale pour l'investissement et le développement BCDA AES a sigi sariyaw ma a n'a bɛ baara kɛ siraw minnu ka olu sariyaw u ye ɲɛfɔliba kɛ ɲɔgɔn ye o la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana sabaw Mali, Burkina ani Niger u tɔgɔla warisoba in a sigilen senga ka baara kɛta bɛna bɛn fɛn minnu ma o ye ka nafolo fara ɲɔgɔn kan a kɔnɔ. Jamana sabaw kɛmɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sira min da nin ye wali to du bi maa da mɔsɔn n kana kunna da ka sabu kɛ dɔ ye wari diya u b'u jɛ ka wari bɔ ka bila nin warisoba in de la ka don jamanaw jɔli dafɛ. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sirabaw bɛ se ka dilan cogo min maraw minnu bɛ yen n'u lasɔrɔ man di ka sabu kɛ sirandanya ye siraw bɛ ci olu ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛnɛko fɛnɛ bɛna don bala ni a wari ye dunga fa ani kuranko ani ka taa se jamanaw ka kalanso ɲɔgɔn na mɔ. Kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw minnu b'a jamana sabaw kɔnɔ olu fɛnɛ bɛ se ka nafolo dɔnɔ ka don u ka kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw yiriwali dafɛ nka k'a sɔrɔ a kɛnyɛrɛ ye cakɛda ninnu ka baaraw u ɲɛsin bɛ a jamanaw denw ka nafa ma. Kafo jaso dɛsɛlen ka sira sɔrɔ Benin jamana kɔnɔ kɛlɛcɛdina 200 kɛmɛ ka bisimila minɛ Patrice Talon Benin jamana ɲɛma ka fanga dafɛ bi Benin va bala Cotonou Benin ministre ka fola ministre min ɲɛsin bɛ Benin ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mɔ ni o ye Olusegun Ajaji Bakari ye. Don min na Patrice Talon ka kafo jaso cogo bɛ ɲini surasiw fɛ Patrice Talon ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ CEDEAO jamanaw yɔrɔ. Ministre Olusegun Ajaji Bakari ka fɔ la a ye kɔrɔfɔ in lase kunnafonidi kɛnɛ dɔ de senfɛ Côte d'Ivoire faaba la Abidjan a n'a toɲɔgɔnkɛ ministre cɛ. A ko Benin jamana ye wele bila Nigeria jamana ma ani CEDEAO jamana wɛrɛw i n'a fɔ Côte d'Ivoire, Sierra Leone ani Ghana. Nin bɛɛ ye dɛmɛ kɛ CEDEAO sira fɛ ka ɲɛsin Benin jamana ma. A ko décembre kalo tile 7 ka fɔ jaso in yɛrɛ don ko CEDEAO ye a jira yɔrɔ bɛɛ ka fɔ a ka kɛlɛbolo min bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnna kow dasali kama ko a b'u bila ka taa Benin jamana ɲɛma Patrice Talon ka fanga dɛmɛ. Faransi jamana surasiw olu fɛnɛ ye Benin jamana ɲɛma Patrice Talon dɛmɛ k'a ka fanga kisi a don. Décembre kalo tile 7 tɛmɛnen Benin jamana surasi dɔw ye ŋwara da Patrice Talon ka fanga na Benin. Duguma kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba Benin ani garde national kɛlɛcɛw ɲɛma olu minɛna surasi ninnu fɛ nka minnu y'u ɲɛsin Patrice Talon yɛrɛ dagayɔrɔ ma olu ɲɔnina Patrice Talon ka surasiw fɛ. Surasi murutulen ninnu y'u ɲɛsin Benin jamana jabaraninsoba ma ko minɛ fɔ ka dantigɛli kɛ yen. Bebe in na Patrice Talon ka fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ surasi 10 ɲɔgɔn na minɛ bɛ kɔrɔ nka maa min yɛrɛ kun ye ko ɲɛkun ye ni o ye lieutenant colonel Pascal Tigiri ye ale kɔni dan bɛ ka dankɛ fɔlɔ. Burundi jamana tɛ manga fɛ nka n'a jagoyara ka a k'i yɛrɛ lapasa ani Rwanda jamana cɛ a b'o kɛ. Nin ye Burundi jamana ministre ka kuma ye ministre min ɲɛsin bɛ Burundi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma. A ko Rwanda jamana ɲɛmɔgɔw u b'a dɔn tigitigi k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya nasira dayɛlɛn bɛ Burundi ni Rwanda cɛ o sira bɛ yen wa a ma datugu. Burundi jamana fɛko tɛ kɛlɛ ye ni maa si ye wa Burundi jamana bɛ o hakilina in de kan nka n'a tigɛra ka tɛ tugu ko maa sera Burundi jamana ma a bɛ jagoya a ka a k'i yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ lapasa n'o tɛ ɲa kɛlɛ kɔ a n'o kɛ. Burundikaw ka ministre Edouard Bizimana a ye nin kɔrɔfɔ in lase ani Faransi jamana kunnafoni di sira dɔ cɛ. A ko bi ale ka laɲini ye fɛn min ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka wuli k'u jɔ Rwanda jamana nɔfɛ k'a ɲɛngi. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka Rwanda jamana ɲɛngi k'a sabu kɛ mankan min dɛsɛn bɛ ka ban Congo Kinshasa kɔrɛ yanfan fɛ Mamurulenjakulu M23 ni Congo fanga cɛ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Rwanda jamana de bɛ Mamurulenjakulu M23 kɔfɛ. Edouard Bizimana Burundikaw ka ministre a ko kɔsa in na tɛgɛnɔ bila ka kɛ bɛnkan na Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka bonya kɔnɔ Ameriki duguba la Washington Rwanda jamana ni Congo jamana cɛ ka tila k'a ye hali bi o Rwanda jamana kelen bɛ ka M23 Mamurulenjakulu kɔkɔrɔma don Congo jamana kɔrɔ yanfan fɛ k'a b'a jira k'a fɔ Rwanda jamana tigɛ bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump de la. Burundikaw ka ministre Edouard Bizimana ye a jira k'a fɔ décembre kalo in bɛ daminɛ kuma min Mamurulenjakulu M23
ni Rwanda jamana ka dɛmɛ ye a ye mugu fili Burundi dugukolo kan maaw jogina nga Rwanda yanfa fɛ Paul Kagame n'a ka fanga décembre kalo tile ta u bɔra ka jira k'a fɔ u jiginnen do Congo Kinshasa jamana ɲɛmaw ni Burundi jamana ɲɛmaw la bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala Ameriki duw bala Washington ko Congo Kinshasa jamana a n'a dɛmɛba Burundi jamana bɛ k'a sɔsɔ ko bawo ko u fila bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bundeli kɛ Rwanda yanfa fɛ Rwanda ni Congo Kinshasa danjɛw la dugumisɛn minnu bɛ yen ma nana masumanenw datɛ foyi la ko nka k'u ka bundeli bɛ ka ɲɛsin olu ma. Belgique jamana, Bulgarie jamana, Italie jamana ani Malta nunu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ Eresila jamana halala nafolo ka kumaniya a mɔ u hakilina da don k'a fɔ ko k'a ta k'a don Ukraine jamana jɔli da fɛ u tɛ n'o ye nka ka kumaniya Eresila jamana mɔ nazarala tɔnba Union Européenne warisow la olu b'o kɔkɔrɔma don kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di sira la min bɛ wele ko Reuters jamana naaniw ɲɛ a jira k'a fɔ u donna hakilina in da fɛ ka sanga ni nazarala tɔnba Union Européenne ka laɲini de ye o tɛmɛnen kɔ nazarala tɔnba Union Européenne ɲɛmaayaso n'o ye Conseil de l'Union Européenne o y'a yira k'a fɔ ka taa mankan ban Ukraine ni Eresila cɛ Eresila jamana halala nafolo kumaniyanen bi to a mɔ Antonio Costa ni ale ye Conseil ɲɛmaa ye nazarala tɔnba Union Européenne ɲɛmaayaso ɲɛmaa a ko o hakilina min dara nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ saratika bɔra a sira fɛ ko bi min dora sa o ye Ukraine jamana nafolo min kan ka ɲini ka bila a jɔli bolo ka san 2026 ni san 2027 cɛ nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw kan ka ɲɛsin o de ɲɛɲinini mɔ sa yala o bɛ kɛ Eresila jamana halala nafolo kumaniyanen de ye wa wali kelen o nafolo bɛ ɲini cogoya wɛrɛ lɔ ko n'a kɛ a dama kunnafoni ye Eresila yɛrɛ wariso basa o fɛnɛ wulila ka se bɔgɔ jeninen ka Eresila kiiribulon la Belgique wariso kama Eresila halala nafolo maran bɛ wariso min na ni u k'a ma ko Euroclear k'a fɔ a kɛra sababu ye ka degunba lase Eresila jamana warisoba mɔ Eresila jamana warisoba mago bɛ se ka se nafolow minnu mɔ ni Eresila halala nafolow do u kumaniyan bɛ a mɔ wa magosa do Eresila jamana mɔ o kumana a ka dɔn k'a fɔ kiiribulon sɛgɛrɛla Eresila jamana warisoba fɛ Belgique wariso Euroclear kama nga Belgique wariso Euroclear dama tɛ nazarala tɔnba Union Européenne bolofara Commission Européenne min n'a ɲɛmaamuso Ursula von der Leyen bɛ wulikajɔ la ko fɔ halala nafolo kumaniyanen in ka do Ukraine jamana jɔli da fɛ ko kiiri fɛnɛ ɲɛsin bɛ o fɛnɛ mɔ ko don nataw la nafolo in kumaniyanen Eresila jamana mɔ a n'a warisoba a ye tiɲɛni min fɛnɛ lase Eresila jamana ni a warisoba mɔ ɲangi min kan ka kɛ o sɔngɔ ɲɔnsegi ye ni a n'a diyagoya Belgique wariso Euroclear ni nazarala tɔnba Union Européenne bolofara Commission Européenne kan a ko fɛnɛ sara ko n'a pereperela tigɛ Eresila kiiribulon fɛ. Viktor Medvedchuk Ukraine jamana fangasiinamatɔ ɲɛmaa do n'a ma ɲɛ k'a fɔ fangasiinamatɔ ko tɛ sen nɔ bilen Ukraine a bɛ forobatɔ dɔ ɲɛmaa yala ko l'autre Ukraine a ka laseli la a y'a yira k'a fɔ sigikafɔ min filɛ nin ye senna Ukraine jamana kunka ka mankan ban ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka laɲini ye ani Eresila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin jɛ ko a mankan nazarala tɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaaw sen ka ye sigikafɔ in na a mankan Angleterre jamana ɲɛmaa sen ka ye sigikafɔ la ka sabu kɛ maaw do minnu ɲɛ bosolen ɲɛna mankan juguyara a bara ta mankan in kun bɛ se ka dansira la ni u kun sɔnna ka maaw lamɛn Istanbul bɛnka san 2022 Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan a ye wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to mankan bɛ se ka dansira la Vladimir Putin kun jɛna n'a ye nka nazarala tɔnba Union Européenne kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Angleterre jamana ɲɛmaa o do minisiri ɲɛmaa n'o ye Boris Johnson ye ale y'i bana minɛ sigikafɔ ni kɛli cɛ bɛnkan ni tɛgɛnɔ bilali cɛ ka Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky kɔnɔsu o do k'a kana sɔn ko kumana k'a manga u sen ka ye sigikafɔ la bawo a juguyara u ɲɛ bosolen ɲɛna ni ma ɲi Viktor Medvedchuk Ukraine jamana fangasiinamatɔ ɲɛmaa ye n'a ka fanga ɲinindɔn ko dabilara Ukraine ka sabu kɛ fanga ɲinindɔn tɛ ye bilen ka sanga ni Volodymyr Zelensky ka fanga ka laɲini ye a ko nin jamana ninnu nazarala tɔnba Union Européenne
u ɲɛ bosole ɲana u y'a ye k'a fɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma diɲɛ setigi jamanaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ye hakilina min gɛlɛ k'a fɔ a manga maa k'i ka jamana mara n'a hakilina ye bilen hakilina min kɛra sababu ye ka tabila foroba mugu la ka foroba kɛlɛ ta k'o filanan kolokolo diɲɛ kɔnɔ deuxième guerre mondiale Allemagne jamana ɲɛma o don Adolf Hitler ale ka hakilina n'o ye nazisme ye ko manga o hakilina ka ye maa la diɲɛ ɲɛfɛ bilen k'i bi mara kɛ n'a ye ko nka k'u ɲɛ bosolen ɲɛna ko Ukraine jamana fanga sinsin kun bɛ o kan nasaраlatɔma Union européenne ɲɛmaw y'u ɲɛtugu a kan o tɛmɛnen kɔ Ukraine jamana fa min bɛ yen n'o b'i yɛrɛ ye Irisika la ka sababu kɛ Ukraine jamana tigɛra ka bɔ Irisila de la olu kɛlɛla Ukraine fanga fɛ nasaраlatɔma Union européenne ɲɛma ninnu ɲɛ bosolen ɲɛna u ma kala lu ɲina ka bɛn n'a ye ko fanga sinamatɔw minnu kun bɛ Ukraine n'olu ni Volodymyr Zelensky kun tɛ hakilina kelen na ko bɔnɛ banfila donna olu fanga sinamatɔw guna nasaраlatɔma Union européenne ɲɛmaw ɲɛ bosolen ɲɛna min ka jugu n'o bɛɛ ye hali bato chrétien diinɛw minnu bɛ yen ni Volodymyr Zelensky ka fanga t'i yɛrɛ ye olu ka taasiraw la olu ka batokɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugura nasaраlatɔma Union européenne ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye ko kumana ko nasaраlatɔma Union européenne ka bi bɔ ka bi ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman a sen ka don sigi ka fɔ la ko ɲinjuguya don ko jɛman ka kɛ ni a ye Ameriki jamana ɲɛmaw ka ŋwara da taji doni gurunba dɔ la Venezuela ko a jida yanfanw fɛ min kun bɛ k'i kunda Cuba jamana kan a bɛ sariya sɔsɔ sariya jumɛn diɲɛ seleke naani sariyaw minnu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a ka kan maa k'i ka nafasɔrɔ sira doni k'a feere kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Venezuela bɛ taji min feere Cuba jamana mɔ Ameriki jamana kɛlɛ filɛ nin ye k'o de bali kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Cuba minisiri min ɲɛsin bɛ Cuba ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛ ɲɛnabɔw mɔ a ko nin ko in bɛ don mun da fɛ Ameriki jamana ka yɛrɛsago kɛ ka Venezuela jamana bali a k'a ka fɛn feere a ka nafasɔrɔ siraw kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Cuba jamana min n'a kun bɛ ka feere o mɔ o mago jɔn bɛɛ la nka Ameriki jamana kɛlen filɛ k'i bana mini Cuba jamana n'a sɔrɔli cɛ a ko Ameriki jamana ɲɛmaw ka dɔn k'a fɔ u ka nin wale u kan k'u jɔ n'a kɔlɔlɔ ye sini mɔ k'a fɔ mɔɔw ka maaya tɛ taa fɛn min kɔ ni maa man ka don maa n'o cɛ u kɛlen filɛ ka don Cuba jamana denw n'o de cɛ ko wa ko Ameriki jamana kelen t'i jɔ n'a kɔlɔlɔ ye dɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu kɛn bɛ k'u ɲɛtugu a kan u fɛnɛ nɔba bi ye a la minisiri y'a yira k'a fɔ nin da siɲɛ fɔlɔ ye Donald Trump ka nin kɛ Cuba jamana la a ka manda fɔlɔ la a kun ye hakilina ta ka don Cuba jamana ni taji sɔrɔli cɛ ka bɔ Venezuela yanfan fɛ ko nka ko a bilama n'an b'a jira kɛnɛ kan zade ni mugu ni kisɛ ye ka taji tigɛ Cuba jamana la ka bɔ Venezuela yanfan fɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ Ameriki jamana dɔn bɛ ni fɛn min ye n'o ye bingali ye k'a bɛ k'o de kɛ ka sabu kɛ Cuba jamana mago jɔn bɛ Venezuela taji la wa Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ko ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ a ka fiɲɛ tigɛ Cuba jamana la de a n'a denw yanni Cuba jamana minisiri ka nin kuma cɛ Donald Trump yɛrɛ kun bɔra k'a jira k'a fɔ a ka fanga ye ŋwara da taji doni gurunba dɔ la Venezuela ko a jida yanfanw fɛ ko wa ko Ameriki jamana na a tajiw ta Donald Trump kɔni kuma jamana fɔ nka kun y'a yira k'a fɔ don nataw la ko taji tigi ka n'o da mɔɔw tulo kan ja Venezuela jamana kurun doni taji de don min kun bɛ ka taa feere Cuba jamana mɔ bawo o mago jɔn bɛɛ la o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛn ye